Mali ye ba min kɛ, Mali ye muruti min kɛ, ɲinan ta in ani nin san damadɔ in ta in ɲɔgɔnna ma ye a la. An na se k'an jɔ an kolo la wa? Sabula min ye kɛlɛ in ye a kɔlɔlɔntan tɛ. Min ye Ukraine ye, ale talen no Faransi bɛ ka su anw na, k'a ka kɛlɛbolo a ka wolomasiri taba dɔw bila o baara la. Min ye diɲɛmaa ye, u bɛɛ lajɛlen bɛɛ kolo bɛ nin ko in kɔfɛ, hali n'o y'a sɔrɔ u tɛ ka fɛn fɔ maa ye. Nka min ye u dabali ban, o ye Mali sɔrɔdasiw, u kɛcogo, u labɛncogo, u ka wulikajɔ, an'u ka cɛsiri. O yaasa u ka sinsin, f'an ka wuli k'an jɔ, an k'an cɛsiri, an k'an ka jamana dɛmɛ, an k'an ka jamana fɛ. Kuma misɛn caman bɛ yen bi, an ka olu bila kɛrɛfɛ yaasa a ka dɔn k'a fɔ ko an bɔra maa minnu na, olu tile kelen ma fɔ Faransi ma k'u sɔnna a bolo. San kɛmɛ kɛlɛ, yanni yɛrɛta ka sɔrɔ anw fɛ yan, o kɛra jamana in ale de kɔnɔna na. Niko Hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye Hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan Hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel. K'a ka ɲi bɛɛ ka ci ka jamana kɔ wa min ye maaw nimisogoya ko in na kosɛbɛ fɛn fɛn bɛ ka samali kɛ fɛn fɛn bɛ ka lagosili kɛ fɛn fɛn bɛ ka burujali kɛ fɛn fɛn bɛ ka degun ta ka ɲɛsin Mali ma fɛn fɛn bɛ ka Mali dɛmɛ fɛn fɛn bɛ ka Mali senkɔrɔma ta a bɛɛ lajɛlen ye an maliden kelenw ye wa diɲɛ sigilen don k'an filɛ. Maloya ye mun ye? Maaw yɛrɛ b'a fɔ kabu b'a fɔ da jukɔrɔ u ko k'olu ma maliyɛnw faamu dɛ. Maa bɛ se ka kɛ i tɛ jamana ɲɛmaaw fɛ, i bɛ se ka kɛ i ni maa dɔw bɛnnen tɛ, i bɛ se ka kɛ i ka kuntilenna ni maa ka kuntilenna tɛ kelen ye nka jamana ko la kuntilenna tɛ fila ye dɛ, faso ye kelen pe de ye. Bi bɔlɔlɔsira kan i b'a sugu bɛɛ mɛn, i b'a sugu bɛɛ ye wa i b'a sugu bɛɛ ye fana. I bɛ se k'a dɔn k'a fɔ k'i ma fɛn dɔw ye nka ko tɛ kɛ bi k'o ka dogo min ye bɔlɔlɔ kɔlɔsibaaw ye ko k'o fana ye fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min b'a to fanga yɛrɛ fana b'i ka tɔmɔtɔw tɔmɔ la. Tiɲɛ don u b'a sigi waatiw la ko dɔw ka ɲi nka bi k'an bɛ dabolo min na an ka hakili to an yɛrɛ la, an ɲumankɛtɔ walima an jugumankɛtɔ an kana taa kɛ jugu sago ye. Min ka jugu nin bɛɛ la an k'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ ye maliden de ye, an bɛɛ kan ka miiri Mali de la, an bɛɛ kan ka miiri sini de la. Bi bɛ se ka kɛ i ni fanga ti bɛn sini o tɛna se ka kɛ o ye sabula diɲɛ yɛrɛ falen don misaliw la, misali minnu bɛ maa waaju suko ani dugusajɛ sanfɛla la. Bɔlɔlɔsigi ye waati ye wa waati min kuntala a bɛ se ka janya komi a bɛ se ka surunya cogo min na. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ aw kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na ta don ko don Bamako Seko San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la. Fala an bɛ taa Burɛmkaw fɛ yen. Burɛm min ye denmisɛnw ka ɲɔgɔnda dun bɛ yen n'o bɛ kɛ ka kalan kuncɛ kilasi 9nan kɔnɔna na n'o ye DEF ye.
ale senfa biribiri n'a farikolo ɲɛnajɛ o daminɛna ntɛnɛn don u ka ndolati tɛrɛ min n'o o ye maire la ani 94 ye min ye 566 o ye minnu ka kalan kɛcogo ɲɛna minnu ɲani fɛnw ndolati tɛrɛ ale kɛrɛfɛla ye min ye kulukorokaw kɔni ye sa u y'a yira korokaw y'a yira sa k'a fɔ Bamako kana min ye ka bɔ Koro kana Bamako maa minnu bɛ n'olu bɛ mɔgɔ ta kɛ mɔbiliw la sa olu kɔni y'u jɔ fɔlɔ k'u hakili sigi sabula u y'a mɛn k'a fɔ ko min ye Segukaw fɛ yen ko fo min na ni basigi nana Kulukorokaw fɛ yen min ye Sirabaga kasara ye a juguyalen n'o ye kosɛbɛ n'o y'a sɔrɔ kalo tɛmɛnen o tun ye maa 8 de fatura nin kalo in na sa kimɛli min kɛra a yira k'a fɔ ko maa 12 de fatura Sirabaga kasara la ka dɔ bɔ u ka vitesse olu la fala ye Kucalakaw fɛ yen ɲɔgɔndan min tun bɛ yen ko maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa tu la n'o ye ka t'i yɛrɛ lafiya tu kɔnɔna na ten kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu minnu kun don sa dugu 29 kɔni k'o sɔrɔla bi min ye tulata kɔni o banna olu fɛ olu sera pewu k'u ka dugudenw ladi yaasa maa si kana taa tu kɔnɔ ten ka t'i yɛrɛ lafiya o la sa baara in ale sigira sen kan min ye saniya ani yiriwali kuntalajan baarakɛlaw olu ka bolofara minnu bɛ yen kɔni kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sa o ye dugu ye o ye Napamugukaw ye Napamugu ale yɛrɛ bɛ Karangwana na yaasa dugu bɛ se ka lafiya cogo min Segukaw olu dusu kasilen don bi kosɛbɛ sabula kurantigɛ k'a kɛra barika bonyanen don Segu n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o la min ye depuis kabini sibiri tɛmɛnen Segukaw y'a yira sa k'a fɔ ko yɛlɛma kɔni donna kuran dicogo la olu fɛ yen wa ji fana a bɛ ka kɛ o fana tɛ ka sɔrɔ énergie ɲɛmaaw ɲininkara u y'a f'u ɲɛna ko min ye gɛlɛyaba min bɛ Bamako ko n'a banna pewu kuran ani ji a n'a sɔrɔ a sɔrɔ cogo kɔrɔw la i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cogo min nka Segu kɔni bi a kɛlen don ka tiɲɛni don maaw kun kosɛbɛ fala ye ko maaw k'u hakili t'u yɛrɛ la funtenikisɛ barika ale bɛna bonya kosɛbɛ k'a daminɛ 47 la ka taa se 50 ma Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye o funteni ye maaw ka fara ka don so bi ni mɔbili b'i bolo i k'i jija fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ se ka mɛnɛ n'o ye birike ye n'o ye boisson ye a b'a fɔ ma ko boisson an k'an kɔlɔsi o la ka taa k'u to koyi sabula baganw olu fana bɛ nɛɛma ɲini nin waati in na k'u fosi ka b'u ka wo kɔnɔ wa min ye an ka essence fana ye tile fɛ n'i bɛ boli i ka n'i ka essence bara fana fa n'o fana fa tewu sabula a bɛ se ka na ni pinɛ pɛrɛn ye dugutaalaw k'olu k'u hakili t'o la kosɛbɛ u dayɔrɔ la sabula dugukolo kalalen don ka na k'u bɛna na nɛɛma ɲini o la aw minnu ka sow bɛ togodaw la aw minnu ka so bɛ bugudaw la a y'aw kɔlɔsi a ka fenêtre n'a ka baarakɛyɔrɔw la maakɔrɔw ye an ka sɛbɛ an ka olu dɔgɔya kosɛbɛ min ye buteli minnu ni gazi b'u la an ka n'olu fana bila tile la ka taa dɔrɔn k'a fɔ ko bɔn ko baarakɛla tobili kɛ nin na yanni n ka na wa min ye nin kibaruya ninnu ye k'an ka yaasa an bɛ se ka kisi cogo min na wa min ye tile fana kɔrɔla la maa si kana to tile kɔrɔ k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 ka se nɛgɛ kanɲɛ 15 ma a ye kun don kun yɔrɔw la ale ni fɛn mara ma kɛnɛ kan n y'a f'i ye cogo min maa bɛɛ lajɛlen nana min ye Araki Tala ye n'ale bɛ baara kɛ CNT la minisiri kɔrɔ don ale ye Konate a mɔden don Konate denmuso o den de fana ye ale fala ye donc a ye min sɔrɔ